Mali gouvernement olu kon bora mi États-Unis ka kon jabi aga sebendo kon okum kon nala Bamako kindo be ni ale to Bagadaji ay la ka fo ko fintigi do kon minera drogue ko affaire kon na Mali ni Chine nga bolo di nyoma kon senfe ko e Chine kon e kelege mobili chama kon di Malima Burkina ay la ka fo ko yen finitu kon e burukari majugu chama kon ka uga esigida kon na ambalima o obisimna yi anga bi don kibaru keneka amina ndado ni kibara kon na kulu wala wala wi ay wa kibala folo o betalige Mali gouvernement kon ka ay la ka fo ko marfikalo klibisa an kelen kon nala Mali gouvernement kon boraka mi ye America jamana mawi ka ulu kon jabi u ka sebendo kon senfe aywa ayra la ka fo ko o sebende kon te dore o de ka fo ko marsi kalo kile mugan kon la mi États-Unis ulu kon ye sebembo sram me bolige armadia age kon kani ama fo nandra kana droit de l'homme ulu kon ye kuma do kon ta ka Mali fini dugu kon segere no te dore o de ayra ka fo ko armadia kon age chianna ko Mali fini dugu no bula ko sobere kene na kelembe anga jamana kon nala aywa o de senfe mi Mali gouvernement ulu kon bora ka jabilike marsi kalo kile bisawa anikre kayira ka fo ko mi American kan ni seben droit de l'homme kon kan no ye armadia age ko ubika galomita ka nyasi Mali fini tuguma ko o kuma nu shite chien sabula ko ni ata kala je ulu yere kan ni seben kon nala ko wajete mina ba yira ka fo ko we kuma imbe yoro wore da nga u yere ka seke no konte ko nu ma kuma imbe nu ma me kuna fo di sira do fe we soro ka me mi ONG do e no ye kere baragara mu be ko ube songa kuma nu me ulu da kono nga ko u yere ka seke no konte ni ko ulu kon be sega mi fo American ni wakati na o de ka fo ubika galonjugu muta ka siri Mali fintu kon ka ko ulu kon te jone ko sabula ni ye Mali fintu ka bara kono na je ko ube baraka baraka nga tuka mina ni bunya ani karama ani aketugo nyuma ko Mali fintu be baraka o de ko kumna wa ko ubiga nyangini muta ka nyasi Mali fintu o de ka fo ko utara dankari ma do kon na kele kon ogun kon la wa communiquer kon la wiya ida ka fo fana ko kerengere na ko ni ay murata inta ni ore okumna abika fo ko fintu ma ko ni faka ko okuma ene yera la ko ayira la ka fo ko fintugu ma civil faka fintugu ni bamagatu ri karla nyogona wa we ma fa mine wani uye ma fa faka a 70 ya ka yira ka fo ko ulu kon ye bamagati ko shumu kon yera ko ayira la ka fo ko muraka kon tala ko wa ko munu minera kana di fintugu ma ko ayira la ka fo ko ulu bela jele kon ye bamagati o okum kon nala ulu kon ba yira ka fo ko Mali fintugu ma dankare ma shiga armadiya la ko uni bamagatu ri karla nyogona wa kele ko okum kon nala bela jele kon bi idefa Mali fintugu ka baraka aketo ko da nga ko kon ma dankare maka armadiya koni akela o se fe fana mi koni ye alibi Mali gouvernement mo ko communiquer o ya ira ka fo ko mi ye militaire ka kiribulo o kiribulo sigile be Mali fanta annani bela jelena kerengere na moti kontala ni ko kera ko mi mambe o betaka aseka like wa ko o kiribulo na seka lu ya ira ka fo ko Mali fi tuguma dankare ma shi koni ka armadiya la ma mi ye te sigara mai o de kum konala mi ye Mali gouvernement mo ko ni ka communiquer aywa alibi o de kum konala o kan communiquer konala o bole do ka ira ka fo ko mi America jamano he o ka wulu were kana seka la o ka usta ka golonta ka nyasi ulu ko diga fintu ko ma ko sabla ni golonta ka da kelekela ko na ibina akoni adutu ka siko sobere wa ko ulu te jona ko sabla ulu ka fintu ku jole do jorom na ko ulu re kele ndoro ne bado aywa o temene ka be kibara wore mambulu ka da kulu kan o de ka fo Bamako Bagadaji ayira la ka fo ko finitigi do kon be no o kon minera do ko affaire kon na aywa ko ani ko yen kon masra do refa o de ka fo kari temene ko minuwi wakati ni e finitigi la kay ko caporali yera kon do imeni ka ko la ani imenela la abe ashima kon ni aywa ko dombe zo kon tay nga dongele kon be no ko e fintigi tay o kera ani finitigi la kay kon tay ko sablani donc fo le no e kari temene ale wulla kata Bagadaji no e Bamako e kindo e ki yero do be no ni bela jelen kon ba do ni abe foma millier ale yero mbe no ni altamasele ndo ni doro ku free an nyana muni furaw koni e free yoro yi o ko ni makofole no e kabulari ale kon wulla kata ni yoro ko fole na ko kata e doro ku koni sa aywa tumamna ale kon tara doro ku sa ni ko fe ale tale ka kila ka singana ka ira ka fo doro ku free baga ma ko ay doro ku koni free ale ma ko o doro ku bolente e nyuma koni fe ko sabla korole ale me min sa ani bi mi dira ale ma ko otikele ko mi e doro ku free baga o ya ko ikanto ka ira ka fo ko korole abe min sa o re free lama ko ni be qualité kere ko yelma foi ma do ala aywa ko kuma kon dara nyoko kan mi re en drogu frela no ulu freke ka ni finitigi kon genga bo ko yoro la mi re ni finitigi la kay ale kon ni ko ngoni mabe ale ma o do kumna furukiya do kon kumbala ay dalaga foku marfa kumbaka furukiya kon jugoro ale kon e marfa kon nabo aywa kuna fonu ya ira na ga foku ni marfa te dore o e kele marfa ni abe fo ma pistolet militaire
o kun b'a ale bolo ale kɔni wulila ka mugu ci fan fɛ i n'a fɔ ko a bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a kɔni tɛ k'a ɲɛɲini o de kun na min ye nin dɔrɔkufeerela ninnu kɔni ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bolila k'u dogo nka nin wagati kelen kɔnɔna la ko nin yɔrɔ kɔfɔlen na polisi dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale daga yɔrɔ kɔni ye yen yɔrɔ fanfɛla ye ale kɔni bɔra marifakisɛ in kɔni kama ale wulila k'a fɔ ko a bɛ taa a ko ɲɛɲini sabula a ka baara de kɔni don hali ni a kun tɛ baara la nka en tant que n'i ye finitigi kɔni ye ni nin kɛwale kɔni kɛra i ka sigida la i na bɔ ka taa a ɲɛɲini ale kɔni wulila ka taa ɲɛɲini a ka ɲɛɲini hukumu kɔnɔna la ale kɔni ye ɲininkaliw kɛ u donna kuma ɲɛna k'a fɔ a ye nka o bɛɛ y'a sɔrɔ min ye nin finitigilaka dɔn ye min tun bɛ dɔrɔguko kɛlɛ la marifa ale kɔni tun bɛ marifati kɔni na wa min ye ni polisikɛ ale kɔni y'a kɛ ni a ka finitigiya fɛɛrɛ kɔni ye ka marifa bɛ finitigilaka fɔlɔ min bolo ko kisɛ kɔni ko o sen na walasa a bɛ se ka kisɛti dabila cogoya min na tuma min na o waleya kɔni kɛra min ye kaporari ye ni ale kɔni tun bɛ marifa ale kɔni ye marifa bila ka i bugu a sen kan ka a bolo fila kɔni kɔrɔta sabula polisikɛ in ye o de ɲini a fɛ a y'a yira k'a fɔ polisikɛ in ma ko o kana ale faga ko sabula ale fana ye finitigilaka ye o wagati kɔnɔna la polisikɛ kɔni ye ci bila min ye 3e arrondissement maaw kɔni ma walasa u ka se ka taa dɛmɛ don a ma olu kɔni wulila ka taa dɛmɛ don a ma an bɛ wagati min na bi ni kaporari ale kɔni bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan ni kibaruya min kɔni bolo la an n'o da tulo kan an ka don nata kibaruyaw kɔnɔ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko Mali ale ni Chine ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Chine kɔni ye dɛmɛ don Mali la kɛlɛkɛminɛw kɔni dɔw fɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma o ɲɛ la olu y'a yirala k'a fɔ ko dɔgɔkun jan tɛmɛnen ŋunuŋunukan caman kɔni tun bɛ ani jaw yɛrɛ kɔni tun bɛ hali an ka kibaruya tɛmɛnenw na an y'aw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni ye minɛn kura kɔni sɔrɔ nka état major des armées ale kɔni ma communiqué kɛ a ko kan nka kunnafoni minnu dira ma kɔfɛ in na olu y'a yirana k'a fɔ ko minɛn minnu kɔni nana ko a fanba bɛɛ kɔni kun bɔra Chine sabula ko Mali ni Chine ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni hukumu kɔnɔna la ne olu kɔni bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnna kɛlɛkɛminɛnko kɔni na ko Chine ye dɛmɛ kɔni don Mali kɔni na ayiwa a yirala k'a fɔ ko o dɛmɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ o de k'a fɔ ko 4x4 blindés ale ni mobili caman Chine y'o ta k'o di Mali ma ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin mobili kɔni suguya fila de kɔni tun b'a la Chine ka dɛmɛ kɔni hukumu kɔnɔna la kelen bɛ yen nɔ a bɛ f'o ma ko 4x4 blindé type MRAP ni ale ye kɛlɛkɛ mobili ye n'a blindelen don hali ni i yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu kɔni kan a tɛ foyi kɔni k'a la wa marifakisɛ yɛrɛ kɔni tɛ don a fɛ a n'o tɛmɛna ka bɔ yen mobili suguya wɛrɛ fɛn bɛ yen nɔ o fana ye 4x4 ye o 4x4 la ale kɔni bɛ boli sira minnu kan sira minnu tiɲɛnen don ni jinɔgɔw ni cɛncɛnw bɛ sira minnu kan ni a bɛ se ka boli a tɛna nɔ k'a la wa a nɔ bɛ teliya hali bi bolili kɔni hukumu na ko o de dira an ka kɛlɛkɛdenw kɔni ma ayiwa ni kɔni b'a yira k'a fɔ ko armée en puissance ni o yɛrɛ ye kuma fɔlen kɔrɔ ye nin bɛ k'a yira k'a fɔ ko o tɔ kɔni sinsinnen don sabula ni kɛlɛkɛminɛnw ye minnu bɛ an ka finitigiw kɔni dɛmɛ kɔsɔbɛ u ka baara kɔni hukumu kɔnɔna la ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Burkina a yirala k'a fɔ ko yen finitigiw kɔni bɛ ka taa tugu banbagatiw kɔni na an bɛ waati min na ko bi ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu yɛrɛ k'a fɔ ko kari tɛmɛnen ko Burkina finitigiw ko olu kɔni ye baara dɔ kɛ wa baara in hukumu kɔnɔna la ko u ye taa tugu banbagati caman kɔni na ayiwa a yirala k'a fɔ ko o banbagati ninnu kɔni kun dagalen bɛ yɔrɔ min o de ye Kursi ni o bɛ Sahel yan fan fɛ Burkina ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin ye banbagati jɛkulu min ye ni a bɛ fɔ minnu ma État islamique ni o ye État islamique au Grand Sahara ni a bɛ n'o ye EIGS ye ni u bolofara dɔw yɛrɛ bɛ Mali la yan ayiwa ko olu ka mɔgɔ minnu dagalen bɛ Burkina min ye Burkina finitigiw ye ko olu kɔni kɛlen don ka taa tugu u la ni maa caman kɔni bɛ ni banbagati ninnu kɔnɔna na n'olu fatura wa o tɛmɛnen ka bɔ yen hali bi o kibaruya kelen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ tuguni ko min ye Burkina fan dɔ fana ye ayiwa a yirala k'a fɔ hali bi ni kibaruya kelen kɔnɔna la Burkina finitigiw kɔni ka baara sen fɛ hali bi u ye nin kɛlɛ kɔni kɛ ni u ka sanfɛ pankulu kɔni ye ko o kɛlɛ hukumu kɔnɔna la k'u ye banbagati 10 ani kɔ de kɔni faga hali bi ka yira k'a fɔ ko Burkina cɛdenw kɔni wulilen don ka yira k'a fɔ ko ni banbagati kɛlɛ in ko olu kɔni bɛna fu kɔni siri a dan na ala tɛmɛ o de hukumu kɔnɔna la min ye Burkina finitigiw ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye baara kɔni daminɛ wa u tɛna segin kɔ fo ka ni banbagati ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn ka bɔ u ka jamana kɔni kɔnɔna la ayiwa an balimaw ni de kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɔnɔ